nit me masro ne ganya mugan da farani miniti bisabai kai kaufi anga folin walima dombe awye awmun melaje la wala sa kuna funu mesro malikunka ani jian fanro kunka ni atma sili bi bamananga kuna funi na atma bae kili kai famo ka fara kai kauka bela jilembe wulika jola to mina anfa ani amoke el aji amenyang aga suturali baraw siga sigi esenga hore aka bi bamananga kuna funi na atma bae mumuna wala wala awye so ni konnala ka foli kura ka a ɲɛsi aw ma sente maaw y'u ka session plein air kɛnɛ sigi sen kan ka bɛn ni bi alamisa don ye a tun bɛ bololafɛn mun kan o y'u ka projet de loi ye mun bɛ tali kɛ u ka san 2026 o musakakow kan a kɛnɛ kan Serifula Jabaranso tɔgɔ la Abdul Karim Sakɔ tun bɛ yen nɔ an ka ɲɛmada sɔrɔlen fɛ an bɔra sisan ka san wɛrɛ n'o ye san 2026 a musakako a sɔrɔ jamana ka sɔrɔ ani jamana kan ka musaka minnu bɔ k'olu de lajɛ sisan anw y'a hakilina d'a kan an y'a yira k'a fɔ gouvernement anw jɛna n'a ye u ye sɛbɛn min yira an na u ka taa ka baara kɛ n'o ye i y'a faamu sɛbɛn min yira anw la o kun ye mun ye u y'a yira k'a fɔ sɔrɔ min bolodalen bɛ san 2026 kɔrɔ o sɔrɔ bɛ bɛn miliyari 3 ani miliyari 3 ni kunkanfɛ musakaw fɛnɛ o ye miliyari 3 ni tila ye n'i y'olu fila fara ɲɔgɔn n'i y'u fila gɛrɛ ɲɔgɔn na i b'a ye k'a fɔ majɛ b'a la majɛ min b'a la o bɛ taa miliyari 520 na i y'a faamu majɛ in komi an y'a voté tan anw jɛna n'a ye tan anw yɛrɛ ka jɛ kɔnɔ an ye yamaruya di ministre des finances ma ale min ye nafolo ko bɛɛ ɲɛbɔbaa ye an ye yamaruya d'a ma ale k'i jija a ka baara kɔnɔna la majɛ min b'a la a k'a sɔrɔ a kɛra juru ye sa o a kɛra ɲina ye sa o jango majɛ in ka dafa ayiwa musaka minnu bolodara a bɛɛ ka se ka datugu ko ɲuman Ministri somu ɲɛsinnen do kiriko kunkanko ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔna la u ye kunnafoni kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn ni alamisa don décembre kalo tile 4 ye cité administrative la Bamakɔ o kɔnɔna la a kɛnɛ kan Serifula Jabaranso tɔgɔ la Kajatu Tarawele ani Ibrahim Kulibali tun bɛ yen dɔgɔkun min kɛrɛnkɛrɛnnen la walasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ jamana tamaserew ani jamana lakodɔnnaw olu tanga n'an k'a ma ko semaine nationale pour l'harmonisation et l'utilisation des symboles de l'État fɛn min ye a nafa a n'a labaara cogo kunnafoni di kɛnɛ sigila ni kunnafoniso caman ye walasa ka ɲɛfɔli kɛ olu kan ko n'i ko jamana i ko jamana jɔsenw n'i ko jamana i ko taamasiyɛnw n'i ko jamana i ko k'a b'a yɛrɛ bɔ a b'a ka yɛrɛma hɔrɔnya fɔ ni fɛn minnu ye i n'a fɔ drapeau i n'a fɔ hymne i n'a fɔ an bɛ kasi minnu bɛ sigi fɛnw kan i n'a fɔ ja gɛlɛn minnu bɛ jamana kɔnɔ n'a dɔnna i bɛ i ka malidenya bɛ sabati ni fɛn minnu taasira ye nin baara in dabɔlen bɛ mun kan nin dɔgɔkun kelen kɔnɔ k'a lakodɔn ka mɔgɔw kalan ka mɔgɔw dɛmɛ ani ka baro sigi u kan hakilina fɛ walasa mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko a waati dɔ sera ten nɔ an ka kunfɛ baaraw dabila a tɛ se ka kɛ mun ka di mun ye o bɛ wuli ka t'o kɛ yɔrɔ min na taamasiyɛn mun ka di mun ye o b'o dɔn sariya de b'a la o tuma directeur national des affaires judiciaires o n'o ye kiriko ɲɛmɔgɔyaso dɔ don ani a baarakɛɲɔgɔnw a n'a ye comité mun sigi dɛmɛbagaw i n'a fɔ anw an bɛ ka hakili jagabɔ de kɛ an b'a kɛ cogo di walasa ka u sɛnsɛn ɲɔgɔn na k'u bɔ ɲɔgɔn na ka a dɔn minnu ma bɛn minnu tɛ bɛn bi ani sini ɲɛsigi baara
wa fana baara minnu bolodalen bɛ nin tako filanan in kɔnɔna na walawalalikɛla olu kan. Ni ye a semaine tako filanan ye ɲinanta kɛrɛnkɛrɛnyalen don ka ɲɛsin seko ni dɔnko ma sabula san dira k'a fɔ ko nin ye seko ni dɔnko ye san ye semaine fana bɛ taa o hukumuna kɔnɔ an ka seko ni dɔnkow la yarɔ jamana ka taamasiyɛnba ninnu u bɛ lakɔdɔnniya cogo di olu kɔnɔ o de bolo nin tile 5 kɔnɔ o baara in de bɛna ɲini k'a lase jamanadenw ma. An bɛ aw ladɔnya k'a fɔ ko nin dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ jamana tamaserew ko fɔ n'an k'a ma ko semaine nationale pour l'harmonisation et l'utilisation des symboles de l'État n'a baaraw bɛɛ lajɛlen nu bɛna don kabini décembre kalo tile 8 ka taa bila a tile 12 la a baaraw bɛna ɲɛnamaya conservatoire des arts et métiers multimédia Balafaseke Kuyate la. Club Imam Ali Tonton garsigɛ donna dɔn ta kawuruya dɔ la baarakalan in bɛ tali kɛ fɛn mun kan o de ye dala dumunifɛnw bayɛlɛmaliw ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ a hakilina bɔra an ba madame Ajaratu tanti Ajaratu Tunkara de la a baaraw daminɛna décembre kalo tile 4 a bɛ taa ban décembre kalo tile 6 Bangɔni Janginɛbu la Baba Keyita ka sɔrɔlen don Samayira Sanogo bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kun kan. A kɛmɛ sababu ka club Imamu Ali tɔndenw fara ɲɔgɔn kan nu baara ninnu ye kalanbolo de ye ani ladegele ka ɲɛsin an ka sumafɛnw bayɛlɛmali ma a danganamaya la ka sanga ni an ba Aidara Tantejara Tunkara ale ka ŋɛnɛ ɲuman ni a ka wulikajɔw de ye a ka laɲini de ye ka se ka maa kɔfilɛ ninnu ka dɔntaw la kɔkɔ an ka sumasiw bayɛlɛma cogow la. Formation ye suman bayɛlɛma de ye an ye formation in boli suman bayɛlɛma de kan. An bɛɛ bɛ se ka nin baara ninnu ta k'a lajɛ na an bɛ se k'a kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ n'i sera k'a kɛ yɛrɛ a bɛ kɛ sababu ye yɛrɛ a b'i yɛrɛ dɛmɛ i ka musaka misɛnninw na ne ye fɛn baara kɛ baara min bɛ n'a ka sanu a bɛ se ka kɛ sababu ye mɔgɔw bɛna sanni kɛ e bolo wa e yɛrɛ bɛna di mɔgɔ minnu ma b'a dun u kɔnɔ bɛ fa u yɛrɛ nimisi bɛ wasa bana t'u sɔrɔ wa e yɛrɛ bɛ tɔgɔdiya sɔrɔ a bɛ kɛ sababu ye i bɛ ka musaka misɛnninw sɔrɔ a la i bɛ se k'i cɛ dɛmɛ i ka furuso kɔnɔna la i bɛ se k'i masaw fana ta i bɛ se k'i balimaw ta. Ni maa min ko bayɛlɛmani o tigi ko jɛliya o siratigɛ la baara daminɛw na kalanfa ye sɔnni sigi olu fɛn damadamaw kan minnu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ bayɛlɛmani okumu kɔnɔna na maa minnu na mɛ tali kɛ a kalanbolo baaraw la n'a ma ɲɛ k'a fɔ o nakun ye ka somɔgɔ sama sɔrɔ o nisɔndiyali ye a yira k'a fɔ faamuyaw b'a la k'a sɔrɔ ka sanga ni kalanfa ka ɲɛfɔliw ye minnu kɛra a fɛ ka bɛn ni don fɔlɔ baaraw ye. Suma bayɛlɛma n'i y'a ta k'a lajɛ ale tɛ taa sanuya kɔ sanuya yɛrɛ kan ka tila ka taa fo tilayɔrɔma 5 de la a fɔlɔ e bɛ taa sumafɛn min san i k'a kɛ sumafɛn ɲuman ye kana kɛ sumafɛn damaw ye kana kɛ sumafɛn kasamaw ye kana kɛ sumafɛn kolon ye kana kɛ sumafɛn cɛncɛnmaw ye a filanan i bɛna sanuya kɛ i bɛna sumafɛn in bayɛlɛma ni minɛn minnu ye i b'olu kɛ minɛn sanumaw ye kana kɛ minɛn zomaw ye kana kɛ minɛn yirimaw ye i n'a fɔ minɛn minnu bɛ yen n'u yiriw b'u la ji bɛ kolokolo u la a tɛ se ka ja joona i kana kɛ olu ye a sabanan sumafɛn bayɛlɛmana yɛrɛ ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min yɛrɛ ka sanu a yɛrɛ ka sanu a lafiniw ka sanu a tagabolo bɛɛ lajɛlen ka sanu a naaninan i bɛna i ka sumafɛn bayɛlɛma yɔrɔ min na o yɔrɔ ka kɛ yɔrɔ sanuma ye kana kɛ yɔrɔ nɔgɔlen ye o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sumafɛn bayɛlɛma yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a tɛ taa sanuya belebele yɛrɛ de kɔ minɛ sanuya belebele i bɛna i ka baara kɛ yɔrɔ minnu na olu ka sanu finiw ka sanu minɛnw ka sanu. A ye club Imam Alasago Jama Sago tɔndenw de kamaro ɲɔgɔn na ka bɔ Bamakɔ fan caman fɛ tile 3 kɔnɔna na ka sanga ni hakili fɔlenfɔlenw jɛlen ye ani ɲininkali ni jaabiw o kelen-kelenna na segin ni somɔgɔ sama ye ka bɔ kalanfa yɔrɔ min na ɲɛfɔli kɛ o ye bayɛlɛmali kɛcogoyaw caman kan walasa o ka se ka o ka dɔnta kawuriya baara in tɔnɔbɔ. Kayikaw bɛ labɛnna walasa ka an fa ani an mɔkɛ Elhaji Amiɲan ka suturali baaraw kɛ o hukumu de kɔnɔna la fure kunbɛra Kayi aéroport international Dag la denbaya ani maaba caman fɛ Kayi gouverneur préfet maire ka fara maaba caman kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ suturali baaraw yɛrɛ bɛna kɛ sini juma décembre kalo tile 5.
an bɛ to kayikaw fɛ an fa ani an mɔkɛ Elhaji Ami Ɲang ka suturali hukumu kɔnɔna la ministre mun ɲɛsinnen don diinɛko ani batoko kunkan ko ɲɛnabɔli ma ale sera Kayi ka bɛn ni alamisado décembre kalo tile 4 ye ani Kayi gouverneur jɛra ka taa denbaya la ka taa tasi bila kɛ denbaya la Alihamidu Badini Buya Kulibali Fuseni Keyita ani Isif Jalo tun bɛ Serifula Jawara so tɔgɔ la. Mali bɛɛ lajɛlen de dusukun de kamingami bɛ bi ka sanga ni nin maa ba in soma yɛlɛmali ye Elhaji Bahame Ɲang Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madani Haidara Jɛɲɔn Zɛbɛ kundo a fa ɲuman bɛnɛ kundo dabama ka wele sera Elhaji Bahame Ɲang mɔ ka mɛn ni dimanche tɛmɛnen ye novembre kalo tile 30 Senegal faaba la Dakar. Bahame Ɲang fure donna Kayi ka bɛn ni araba wulatile yanfa ye Kayi pankurun jigin kɛnɛ fɛ ka bɔ Senegal. Elhaji Bahame Ɲang a ye kɛnɛba to silamaya ye a ye kɛnɛba to malidenw ye o de y'a to tasibilaw ni dugawudenw bɛ ka bɔ fa bɛɛ lajɛlen la ka Ɲang lasɔrɔ legalisegu kina Kayi ka bɛn ni alamisa in fɛnɛ ye ministre min bɛ Mali kɔnɔ n'a ɲɛsin bɛ diinɛko ni batoko ni laadakow mɔ ale sera Kayi legalisegu Ɲanglakaw ka denbaya la jamana ɲɛma général d'armée Assimi Goïta tɔgɔ la ka dugawudon kɛ banbaatɔ ye. Jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye an nana Kayi an fa Ami Ɲang ka fatuli la ni ale ye yiriba dɔ ye yiriba min ni an b'a miiri ko a binna mais ni Ala sɔnna a ma bin parce que a ye mɔgɔ minnu to a kɔ n'o ye a denw ye a n'a ka lamɔdenw an bɛ dara k'a fɔ a fɔna si min na ani hakilina miiriba mun tun b'a kɔnɔ Ala b'o di o ma o fana bɛ a ɲɛyɔrɔ ta. N bɛ foli kɛ an ka gouverneur ye a ye min an bisimila k'o ɲuman na Kayi kɔnɔ yan jamana ɲɛmɔgɔyaso tɔgɔ la ka tila ka sanga foli kɛ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ye ni cɛba in ka saya la k'a fɔ Ala ka na ni mɔgɔ ye a kɔfɛ mun bɛ se ka a remplacer fo ka tɛmɛ Ala ka jamana yɛrɛ kɛ ka a yɛrɛ sɔrɔ a sɔrɔ cogo bɛɛ lajɛlen na ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen kisi ka hɛrɛ kɛ Mali ye. Hali bi Ɲang la legalisegu kina Kayi chrétien diinɛ bolofara protestanti o maaw sɛbɛkɔrɔ bɔra ka na foli la ka sabu kɛ Elhaji Bahame Ɲang a ka ɲɛnamaya kɔnɔ ani maaw ɲɛngun bɛ sigi la hali n'aw tɛ diinɛ kelen na. Matigi ni waati la ale taara nka a bɔnsɔn bɛ yan matigi a denw bɛ yan a mɔdenw bɛ yan matigi ka dubaw ye matigi sigiɲɔgɔnw bɛ yan jamana bɛ yan matigi kanuya mun b'a dusukun na ka ɲɛsin jamana ma matigi a y'o jira a kumakanw fɛ a y'o jira a kɛwalew fɛ matigi a y'o misali di anw ma matigi walasa a jamana in matigi a k'a ladege an b'i fo k'i barikada matigi a ye hɛrɛ mun to yan a ye hɛrɛ mun ŋaniya matigi o kana bɔ yan cogo si la a kana bɔ nin so kɔnɔ a kana bɔ nin sigida la a kana bɔ nin région kɔnɔ a kana bɔ an ka jamana kɔnɔ hali jamana ni ani minnu bɛ jɛɲɔgɔn la a kana bɔ a si kɔnɔ matigi ka foli di ma ka barika da ye ni jama mun nana matigi e de bɛ bɛɛ kelen kelen nakun dɔn matigi bɛ bɛɛ kelen kelen mako dɔn e ka duba bɛɛ lajɛlen ye ani matigi fɛn o fɛn kan ka kɛ nin jɛnaja ko la matigi yɛrɛ ka ko bɛɛ lajɛlen ɲamina matigi foyi kana kɛ mun bɛ na ni gɛlɛya ye matigi a ka se ka don a ka so laban kɔnɔ ani matigi jama ka dususuma sɔrɔ ani bɛɛ lajɛlen ka kɔsegin a ka so hɛrɛ la ka foli di ma ka barika da ye i ka nɛɛmaw kɔsɔn i ka ɲumanw kɔsɔn i ka makaru kɔsɔn. Minnu ye ɲɔgɔn falen kuma na a bɛɛ lajɛlen da sera maaba in Elhaji Bahame Ɲang a jogobaw mɔ silamaya lapasaba kun do bɛɛ ni basigi maa kun do wa fonesereya da fɛnɛ kun y'a ta ye badada dali bɛ se ka nɔgɔya ye cogo min alikuranna kalan belebele o kɛnɛ sigira sen kan alamisa sɔgɔmada yanfa in fɛ a ka denbaya la legalisegu. Hadamaden sipasiman ye ko damadɔ minnu ye Ala y'o sipasimanw di Elhaji Hame Ɲang ma hadamaden ka sipasiman ye barika ye ma barikalen kun do hadamaden ka sipasiman ye silamɛya ye silama kun do hadamaden ka sipasiman ye ɲumanya ye maa ɲuman do
mali dugukolo sanfɛ dugu kuturu mana bila ɲɔgɔn na maa min bɛ wuli ka taa ka nafolo don a la ka dugu kuturu kunbɛn k'u labɛn o de y'i dabi kabila kuturu mana bila ɲɔgɔn na maa min b'a ka sabara don a sen na ka t'u labɛn o de dara bi alhamdulilahi rabbil alamina ala y'a ci mission min ma a ye mission in kɛ k'a se a dan na sabu ala ye alakira ci sallallahu alaihi wasallam a cira bɛɛ de ma o tɛmɛnen kɔfɛ a ka jɔnɲumanw b'a bolo a b'u ci ala ye hamiɲangi ci fula y'a niyɔrɔ sɔrɔ alaji hamɛla wolofaw y'u niyɔrɔ sɔrɔ a la marakaw y'u niyɔrɔ sɔrɔ a la bamanan y'u niyɔrɔ sɔrɔ a la dɔngɔnɔw y'u niyɔrɔ sɔrɔ a la ma kabila o kabila bɛ mali dugukolo sanfɛ bɛɛ y'i niyɔrɔ sɔrɔ alaji hamiɲangi na an b'o de kɛnɛ kan hamiɲangi ka ko i bi da yɔrɔ dɔ de la parce que kuma ye fɛn ye a ka gɛlɛ ni maa kumana i bi da hakɛ la i kana taa don maaw gasi la i kana taa don ala gasi la n'o tɛ kuma in kun yɛrɛ ye min ye fɛn bɛɛ da ye ɲuman ye ɲuman y'a karisa ka ɲi ala yɛrɛ tɔgɔ n'a jamu bɛɛ y'a ka ɲi de ye n'a y'i ba fɔ i b'a fɔ k'a ka ɲi n'a y'i fa fɔ i b'a fɔ k'a ka ɲi n'a y'i den faga i b'a fɔ k'a ka ɲi foyi tɛ ɲumanya bɔ wa alaji hamiɲangi ka ɲi an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka cɛkɔrɔba ɲuman Elhaji Ba Hamiɲanga a ka janajaw bilan bɛ juma la desanburu kalo tile 5 nka kabini kelen labɛnw bilan bɛ sen kan denbaya fɛ ani Kayi marabolo ɲɛmaayaso fɛ marabolo ɲɛmaa yɛrɛ bɛ min ɲɛkun na ka janaja in labɛn an ka cɛkɔrɔba ɲuman Elhaji Ba Hamiɲanga ye. Ala ka hinɛ ani silamɛ furu bɛɛ lajɛlen na ani karamɔgɔ Musa Fɔnba bɛ to ɲɔgɔn fɛ walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn. Benengaw fɛ desanburu kalo tile galen dɛnɛ bɛ kɛ donba ye fangasinamatɔ dɔ bolo jamana ɲɛmaakɔrɔ Toma Boni Yayi ka fanga ɲini dɔ les démocrates ka sabu kɛ wasarensigi kalata min kan ka kɛ janvier kalo nata kalata labɛnni jakulu commission électorale nationale autonome Sénat sɔnna u ka wasadenya ɲinini gafew la u sen bɔlen kɔ kalata fila la jamanakuntigisigi kalata ani mairisigi kalata minnu kan ka kɛ san 2026 u ka wasadenya ɲinini o laɲini gafew sera ka bisimila nin zen kalata labɛnni jakulu fɛ koba do jamana ɲɛmaakɔrɔ Toma Boni Yayi ka fanga ɲini dɔ les démocrates bolo ni fangasinamatɔn do u yɛrɛw bolo u ka wulikajɔw de kɛra sababu ye k'u bila u ka hakɛ mina kɔnɔ ni ka politiki binaku fɛnɛ dayɛlɛ u ye ka sababu kɛ u bolo a sɔgɔlen kundu fanga ɲini dɔ les démocrates u sen ka don kalata nataw la a bɛ Benin jamana sege a mina de kɔnɔ ka sababu kɛ n'a kun fɔra ko bɛnkan fanga a lapasa jamana bɛɛ kun bɛ bolongɔni de ɲɛsin Benin jamana de mɔ kabini bɛnkan fanga ko daminɛna farafina jamanaw kɔnɔ san 1990 kumaw fanga falenw kɛra bɛn ni basigi kɔnɔ Benin. Marako jamana Sahara Occidental kɔnɔ murutilen bi to a taya la a lakodɔn bɛ a ta ye diɲɛ jamana caman bɛ ka don o da fɛ wa diɲɛ jɛkuluba caman bɛ ka kɔnɔ in lakodɔn Marako ta ye Algérie jamana ɲɛmaaw ta bɛ sin ka t'u kɔnɔ arabuw ka jɛkuluba min fɛnɛ bɛ ko Conseil de coopération des États arabes du Golfe o ɲɛmaayaso ka sigiba min kɛra Bahreïn ni dugubala Manama o arabu jɛkulu ɲɛmaaw farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ Sahara Occidental kɔnɔ murutilen a ti ka dama jamana ye a bɛ to Maroko ta yala wa Maroko kɛmɛ ka fɛɛrɛw minnu dajira k'o bɛ kɛ a yiriwala ye ko hakilina tɛ tɛmɛ a kan arabuw ka jɛkulu ka sigiba min kɛra u y'a yira fana k'a fɔ diɲɛselikɛnɛni tɔnba Nations Unies octobre kalo tile 31 tɛmɛnen ale min fana ye a jira k'a fɔ kɔnɔ in bɛ lakodɔn Maroko ta ye ko arabuw ka jɛkulu b'i yɛrɛ ye diɲɛselikɛnɛni tɔnba Nations Unies ka o hakilina la arabuw ka jɛkulu ma ɲɛmaaw ye a jira fana k'a fɔ Maroko masakɛ Roi Mohamed VI a k'a fɔ k'a b'olu ka lakodɔnni dakuru ɲɛ ta ka se ni o ye diɲɛselikɛnɛni tɔnba Nations Unies fana na hali bi ka kologɛlɛya ye k'o tɛ tɔɔrɔ ye olu bolo Maroko masakɛ Roi Mohamed VI ka jira fana k'a fɔ don nataw la Maroko jamana kɔnɔ octobre kalo tile 31 diɲɛselikɛnɛni tɔnba Nations Unies kɛ don ka kɔnɔ in lakodɔn Maroko ta ye k'o bɛ kɛ donba ye Maroko jamana kɔnɔ bɛn ni kelenya donba k'o fɛnɛ kaɲi kojugu an b'aw ladɔnniya k'a fɔ arabuw ka nin jɛkulu in ani Ligue arabu tɛ kelen ye
bawo lege arabu kɛmɛ ka diɲɛ arabu jamanaw bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan nka nin ye arabula kɔnɔ min bɛ diɲɛ na n'u kama ko golfu a kɛmɛ k'olu de fara ɲɔgɔn kan Arabi Saoudite n'o ye Saudiya ye Qatar Émirats Arabes Unis Kuwait Bahreïn Oman nin jamanaw de fara mɛ ɲɔgɔn kan ka jɛkulu ye a sigira sen kan san 1981 a jabala bɛn bɛ Saudiya jamana mɔ. Nazarala tomba Union Européenne kono yuruku de kuma sɛbɛkɔrɔ guan bɛ ka sabu kɛ wulikajɔ kɛra Nazarala tomba Union Européenne ma ɲɛma kɔrɔ dɔw nɔfɛ k'u ka sokɔnɔnaw larawe ni ka laban k'u nɔbɔ u nɔbɔle dungojuguya taara ye u nɔna bibi in na daba wuli de bɛ Nazarala tomba Union Européenne kɔnɔ o de y'a to a bolofara Commission Européenne ɲɛmaamuso ni o ye Ursula von der Leyen ye ka taa se Nazarala tomba Union Européenne ani diɲɛ fan wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔ muso min bɛ n'o ye Kaja Kallas ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɛmɛ ka jira k'a fɔ olu ni yuruku tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la kɔrɔfɔ sɔrɔla ka bɔ kunnafoni di sira la min bɛ wele ko politiko kunnafoni di sira politiko ye a jira k'a fɔ bibi in na Nazarala tomba Union Européenne bolofara Commission Européenne ɲɛmaamuso Ursula von der Leyen n'a ma ɲɛ k'a fɔ dɔw bɛ k'a tɔgɔ don yuruku ko kuma na a bɛ k'i jabajɛ fa bɛɛ lajɛlen la ale kelen dɛ min fɛnɛ ɲɛsin bɛ Nazarala tomba Union Européenne ni diɲɛ fan wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kuɲɛ ɲɛnabɔw mɔ o fɛnɛ bɛ k'i sɔn o cogo la k'i yɛrɛ jabajɛ Ursula von der Leyen na Commission Européenne a ɲɛmaamuso dɔ ye kuma ta tɔgɔ la a ka jɛkulu kɔnɔ k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw minnu filɛ nin ye senna a tɛ Ursula von der Leyen kun kan a kɛra Nazarala tomba Union Européenne fan wɛrɛ de fɛ min tɛ Ursula von der Leyen ka fa ye n'o ye Commission Européenne a fa min ɲɛsin bɛ Nazarala tomba Union Européenne ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw mɔ o ɲɛmaya fɛnɛ bɛ musolaka min bolo n'o ye Kaja Kallas ye o fɛnɛ bɛ k'i jabajɛ k'a fɔ ko in n'ale tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la bawo ale bɛna jɔyɔrɔ in na tuma min o y'a sɔrɔ ko in kɛra sɛgɛsɛgɛliw minnu bɛ ka kɛ a bɛ tali kɛ kokɔrɔbaw de kan ale fɔra minnu kɔ a ɲɛsin bɛ olu de mɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a fɔra muso min kɔ n'o ye Federica Mogherini ye a ko ale nanen jɔyɔrɔ in na ale ye yɛlɛma caman don jɔyɔrɔ in baara taabolo la o dɔ ye ka sariya se dɔw yɛlɛma yuruku a bɛ se ka bali ka kɛ cogo min k'a ye hakilina caman da ka baara caman kɛ o fɛnɛ kan wa ko ni Nazarala tomba Union Européenne bolofaraw minnu ɲɛsin bɛ yuruku kɛlɛli ma i n'a fɔ agence anti-fraude ani parquet européen ko ni nin bɛɛ ye u ka jɛ kɔrɔ don ni ka bali cogo ɲini yuruku la Nazarala tomba Union Européenne kɔnɔ a kuma kɔni sɛbɛkɔrɔ guan bɛ bi. Hongirikaw ka ministre min ɲɛsin bɛ Hongrie ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw mɔ a yɛrɛ bɛ Nazarala tomba Union Européenne kɔnɔ ka sabu kɛ Hongrie ye Nazarala tomba Union Européenne jamana tɔnden ye nka o t'a bali kɛlɛ min filɛ nin ye senna Nazarala setigi jamanaw ni Eresila cɛ Hongrie jamana ban bɛ ka taa ni tɔw hakilina ye o de y'a to Nazarala tomba Union Européenne jamana caman kɛn bɛ k'a ye i n'a fɔ Eresila yan fa dɛmɛba ministre n'o ye Peter Sujarto ye a ko a siga kana maa minɛ dɛ Nazarala tomba Union Européenne ma ɲɛmaw tɛ se ka kala don ɲin na ka bɛn ni Ukraine jamana fanga yuruku ye kɛ k'a sabu kɛ o yuruku kelen de bɛ Nazarala tomba Union Européenne ɲɛmaayaso kɔnɔ Hongirikaw ka ministre a da sera kuma in mɔ ka sanga ni yuruku ko kuma min bɛ senna Nazarala tomba Union Européenne kɔnɔ bi bawo maa saba minnu bɛ bi Belgique polosilakaw fɛ Nazarala tomba Union Européenne ɲɛmaa kɔrɔw la k'a fɔ dunkojuguya yera u nɔ na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maa min ɲɛsinnen kun don ni musolaka don Nazarala tomba Union Européenne ni diɲɛ fan wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw mɔ Federica Mogherini sɛgɛsɛgɛli ta mɛ tɛnkun ale la Peter Sujarto Hongirikaw ka ministre a ko kun min y'a to nafolo taara k'a di Volodymyr Zelensky ka fanga mɔ Ukraine n'a nɔkun ma taama a nɔfɛ k'a dɔn ni nafolo bɛ ka kɛ cogo di ko a kun dɔ ye nin de ye a ko bawo ko yuruku min bɛ kɛ Ukraine jamana kɔnɔ a yuruku n'u ta yɔrɔ ye Nazarala tomba Union Européenne ɲɛmaayaso de ye décembre kalo tile 2 tɛmɛnen Nazarala tomba Union Européenne bolofara Commission Européenne ani Nazarala tomba Union Européenne tɔgɔla kiiribulon u bɛɛ lajɛlen y'a sɛmɛntiya k'a fɔ tiɲɛ don tɛ dɛ Belgique polisilakaw ye bolokusu kɛ ka don Nazarala tomba Union Européenne ɲɛmaayaso kɔnɔ ni ka sɛgɛsɛgɛliw daminɛ sɛgɛsɛgɛli taara tɛnku maa saba la
k'a fɔ dongo juguya yera u nɔ na. Maa saba welela u ye sangani dɔ kɛ polisiso la nka u labanna ka labila bawo a yera k'a fɔ bolicogo tɛ u la ka dange. O tuma na u bɛ to Belgique faaba la Bruxelles fo ka taa sɛgɛsɛgɛli kuncɛ. Ukraine jamana ɲɛmɔgɔw kun kan ka sɔn sigikafɔ ma kabini a daminɛ bawo bibi in na ko in bɛ ka taa k'u bolo da. Nin ye Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump ka kuma ye a dagayɔrɔ la Maison Blanche la ani kunnafonidilaw cɛ. A ko n bɛ deli k'a fɔ Volodymyr Zelensky ye ko in a y'a lajɛ a ka sɔn maaw ka surunani don ma bawo cogo foyi tɛ aw bolo ani Russie cɛ kɛlɛ lɔ. Maa minnu sɔn min ka diya olu ko Donald Trump bɛ ka segin n'an ye février kalo de la don min na a ye Volodymyr Zelensky wele a sigitangani yɛrɛ ni a don u ma ɲɛ kuma na kɔrɔfɔw yɛrɛ la ɲɔgɔn da k'a fɔ k'a kɛ ɲɔgɔn zaman ni dɔgɔyamaw ye ko Donald Trump bɛ ni o don de ye. Donald Trump ko o kuma de kun kan ka kɛ Ukraine jamana ɲɛmaa Volodymyr Zelensky sɔn kuma ye sigikafɔ ma ni ka mankan ban ani Russie cɛ ka sabu kɛ bibi in na gwɛlɛyaba de bɛ Ukraine jamana ɲɛmaa kan. Février kalo la Donald Trump kun y'a da Volodymyr Zelensky tulo kan k'a fɔ n'i ma sɔn sigikafɔ ma ka kɛlɛ ban i ni Russie cɛ ni jigi dan bɛ ne ka fanga kan ko ne ni dɛmɛ ni nafolo ni mugu ni kisɛ ye na nafolo di ma na mugu ni kisɛ di ma. Donald Trump y'a yira k'a fɔ bibi in na filɛ cogo foyi tɛ Ukraine jamana bolo wa sinsin yɔrɔ foyi tɛ Ukraine jamana ɲɛmaa Volodymyr Zelensky la k'a bi kɛlɛ in zama ani Russie jamana ɲɛmaa Vladimir Putin cɛ. Venezuela surasiya a kɛmɛ ka Venezuela jamana bɛɛ lajɛlen minɛ ka sanga ni Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump ka farati kumaw ye. Kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ Venezuela jamana ɲɛmaa Nicolas Maduro da. A ko dɔgɔkun 22 ɲɔgɔn na de kɛra lakɔkɔli la surasiya a baaraw ɲɛdɔnni na jamanadenw fɛ. O kɛra sababu ye bi ni ka Venezuela sɛbɛkɔrɔ don a bɛ se k'i jɔ faratimafɛn bɛɛ ɲɛ sa. Nicolas Maduro Venezuela jamana ɲɛmaa ko bi Venezuela ka denw labɛn bɛ k'u ka jamana lapasa k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya lapasa k'u danbe lapasa ni ka jamana jɔli jamana jolen don u denw ye u bɛ min da tiɲɛ ye. Venezuela jamana ɲɛmaa Nicolas Maduro ye kɔrɔfɔ lase ja dɔ de la ni ka latɛmɛ bɔlɔlɔ nasiraw fɛ. A ko bi Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump kɛn bɛ ka bagabaga ɲɛsin Venezuela jamana ma. Wa kalo 5 ɲɔgɔn na de kɛra Venezuela jamana denw fɛ kɛlɛ ɲɛdɔn jogo ko labɛnw bilara sen kan wa ko bi ko surasiw bɔn bɛ ka jamana fa bɛɛ lajɛlen minɛ Venezuela ka sanga ni Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump ka farati kumaw ye. Foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ kɛ k'a ɲɛsin an ka techniciens ma o fana de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma ye ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ hali ni ce a ka lajɛliw la a k'an bɛn n'Ala sɔnna ma.